Bintu. Madame Farah Mogola sa ni ma fanga sunogolanti na appel fuita. Tahu ni tunggu. Kati. Mulai aku masuk ni kue. Ya, halo patron. Halo, kacero. Nyama mi dile ala kama sans ta téléphone di bintu ma. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Et quand téléphone dit, qu'à passer fait ma, il doit comme ça ma. Ah, ta téléphone di bintu mi tele ya ready. Ok, pas de souci. Madame Massa. Ah. On a Madame Massa. Oh, ta dama. Allah. Madame. Il peut y parler même sur le gars, faut un téléphone de ma cause. Gadget! Et ça de ça, on a tout dit, t'es d'accord. Tu te prends pour qui? Hey Joy! Ça va chez toi? Alors, kacero ni mo ngai sala kama sa. Et ma femme ça, il dort sur le gars téléphone de ma cause. Est-ce qu'il y a une femme moi? Il dort sur le gars. Simple gardien te fouille gardien encore. Il n'a qu'un dos sur la canal ou le monsieur. Il était d'accord. Et puis il a fait Johnny. Il femme ça qui. Il a tes femmes les dorment sur le bureau. Téléphone de l'oreille du mec. Comme tu as téléphone mi le sa, ni na tigre mama de fanya. Mi dele ala kama. Et voilà que moi. Et puis il a fait Johnny. Et puis donc moi je suis d'accord kana. Et mon comme on a même mo kasubule. Mais pas trop on a téléphone ma. Patron de l'oreille mais ka patron flava te menega. Hein? Est-ce que ku ngolo ka kene? Il y a que l'homme ne peut faire. Et puis quand on fait insister faire que ka patron. Comment tu me la faire pour me mettre à test mais comment faire ça? Bien allô, madame. Ate ga mine ko ni mo téléphone ate ga son amine. Ka ta mine wa. Una. Que tu dois d'aller ngawa. Ya la ka ngulu beto ino so yo ko fe kuma sa. Ka téléphone mine sa. Ok, ya mine téléphone kam. Il te bona la dia. Allô, madame. Na de téléphone mine ko ni maram ko kaka makoro ga numéro tiens sa. Amakoro ga numéro. Awo. Ka foka ki amakoro ga numéro de di ka ko ga chama ko c'est très intelligent, n'est pas? Makoro ga numéro. Aboko di foku ko di ci jona ko ga dama. Makoro ga numéro. Qui a dit ça? C'est là.
A flemme. Ntadi. Il t'a dit? Ntadi. Non, on a un numéro de Ntadi. Allô? Hein? Madame Gatti, numéro direct. Je vais numéro pour dire que ça t'a dit. Et quand on va aller, il a pas dit ma. Les gars, ils ont trouvé la caradi que c'est très déjà. T'as qu'à son dit. Déjà, si des noms on tu mets. Qui a mon numéro dit que c'est. Ntadi. Il est bon à l'arrière. Il est bon à l'arrière. Nous, j'ai si des noms on va donner la galère. Vous voulez bien faire Johnny. Quand tu y es ça. Oh. Johnny n'est pas. Voilà, il fait bien la cagule pour la faire à cagule. Et tu sais qu'à part, elle m'a trouvé chez là. Si les enfants, on est même pas sur le fait. Tu as même fait avec tout dit ça. Katro, Namé, Katro, il est la corona. Il est la faire au fait dans ma croca numéro sur Katro. Ake, ne les dis moi, ne m'en dit moi. On est chez nous, c'est faire des mais amano. Ah, tout le monde est tout rare. Quand il est. Ah bon? Quand il est. Ake, mais c'est la numéro sur tout le monde, Katro. Ok, pour là. Allez, ban. Madame, il y a un numéro de dépôt, c'est très très déjà. Alsa. Ka fi no ala pour les gars femme ne femme ça ni ti dinga ça Kanga sunoko cha alsa ko ni mura Ntadi. ni sonu ni tabe masa sunoko ya femme ni jofo itala I joba la soni ga do e mute da ko wa. E chogorba to e balguto e sika do mo ko to ite da ko. et il y a une femme là Ay ba se refene net ba mananga suku kelefon. ouais mais c'est là ça va Oui, ça va. Inspecteur, s'il te plaît, t'es là, dis ouais ça va bon ka wala ba na ta ka su buma la quoi parce que jabe mo wala sara fene quoi kana on s'en fene quoi jeni do be magane do Kamoko Josa. pero kunu che bola no ka na on sa e ka ko la o de ka ko to ko gele comme c'est ko ka beta O Tchajo. monsieur Gaussou John Katro. voilà monsieur Gaussou Ah, Dieu merci. Wafle Non. ah job me ga fene do ngwa Inspecteur, non, tu vas au cabinet. na je ya aboton gungo la Gaudi tiri ba do wallahi. no off la beta abe ben ko la wa Et go souvert. et puis avec la elle fene wa Mais go souvert. Gaussou bien off la beta na ta sa Ah. aboton gungo la chabe gela don ne Ne go souvert dans dormir ne wallahi. ok donc mi venga do ça numéro iba diwa ou eta diri Ntadi, gardien Ntadi. ça nous sonno salima baya comme ça kana Ikari. Mais kilo milare ite dane kan. ya fama mais délire de ça très très dirigeant et dirigeant mais ko gele ne be sena ko fuka di jona kaka tigla mo woni Ile ko me urgent ko fone bia. Ntadi. Ntadi bi Ntadi sini. e ka ko be songa gelare Yo ta dibera dano. Ntadi. il peut faire un énervé à toi là franchement il peut faire un énervé Bati ya ko fara. Nema. Gardien simple nema ko le na le énervé. ko débene donc Ay. Ne ko ma feyana. ha E ka tane ko nyi ngali ke kana. Ne baga fara le sere ma e ka ni ngali ke kana. de on koto kito Nema. Nema. ton tala mega puma mfie ka me so mi songi jogi ya ne Ete chiampi. n'était Nema bien wa koto. quand je l'étais chia là c'est serré maintenant toi elle était chia il te meningue parce que mega puma faire bien fie ka dessay te ka me il te meningue et te meningue et lo mai et lo te meningue ro Ese nete sugula. Ay, ne be sugula. Nema e kana nkoloshi. no yin ko do ngata kan yusora amai ma be fli fa fu Ay. Melegan mo chu. Ibe ni to ala. ti men lo ma ko su me il vient gagner que tu men ye toi tu es pas et John oui allô madame voilà numéro flair Ah bon? Afo mata. voilà t'as 7-8 Oh, allô, Katro, nyenye ulo so.
Oh, Nenero. Ah, on a ça. Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala. Namori. Kausi, comment tu connais? Parce que Namori depuis que nous mettons, même pas qu'il y ait tout le dernier bureau de nos mères, ou ma soeur en gagnant. Agosu, après quand tu es, nous sommes là. Ok. Wallahi, tu fais les. Nous avons ça. Agosu. Ni vraiment à dire. Wallahi, Namori, à dire, il y a le code. Namori, nous le fous là, on sait quand même. Comme nous ne ma coupe, ma brique, ma mère. Il est salon. Inspecteur Abadi jangan belajar kerja. Ayo nak mereka. Dengar. Allo, Magro, Ante, Anbara. Awa maram ne do. Awa gausu ga maram. Ay basite. Ay Magro ido sa fuli drudan nu beto ino. Impresele ne do. Magro, mini ga tian do la sigima. Ni nyongri duguma mbolo flabe duguma yi. Magro ye kuma kam kelebe mi fo bintu ye telephone na ani ne maram ye. Wallahi Magro ye tian de fo. Ye tan de fo. Kelen ta dien fo to si la. Awo. Iwo ko ni jo tara dado namuri ka konyela. Ko tigi ka problème be juguya ka teme namuri ta kan. Magoro ne ka gausu be kungola, ne ka gausu be kungola. Anana dora ka bena kuma dora ko ga namuri bla. Gausu ga kungo jugera ni namuri yere tai. Awo. Sa ne nam gausu tora kuma la dora una na papier da gausu ga dora direct magoro fo kasu bombala. Awo ni namuri fla. Awo. Solution mala. Timaga barakedinya magoro nsona ma abi barakedinya ke fo kalu saba awo nsona ba ke ngeo abi sika ta barakedinya ke nere de fi ne ko nere di ni do otala ma barakedinya mine nyame abi sarada mina mo dama barakedun kan ga to mina marketing problem fo itala ne maram njole no na fembe la jeni ba beke awo nyame make awo no na mako to wala amna kungo wera fena soro min te ni vene ko be juya ka temeninga la ilaha illallah magro nyame ma tuitala barake de kan ke to minake marketing to awo marketing na la sonama awo kambe Allah jangan makaro wile tiga. Allo Magaro, allo? Ala, oga rizo ko mana damne. Awo maram ne do. Ite nyama igati maga numero jan. Awo ti maga numero jan no. Awo mesegata. Awo nyasro Magaro. Inti. Awo atike. Ne itani be masoro. Be kuma kudi. Allo Tima. Awo tan maram ne do. Awo auto no foi te tono gausula. Tima. Yalla ibe so kata barake de yake ne maram fi noa. Ibe so kata barake de yake ne fi no. Ai bako tala bako to roto no. Mi sara iko barake de pataro mi barake de sara to ko mina kanu la mi sarati. Isona. Itima isona. Ate bla deya mine ngono de li ke na fo barake de. Awo. Isona.
Ok, d'accord. Mina wari ci ma sisan. I bɛ sɔrɔ n fɛ yen nɔ bi bɛɛ. Kana si dɛ. Awɔ. I sɔnna. Ok. K'an bɛn o la. Mina wari ci ma sisan. I ka passe. Awɔ. E jɔ. N ka makɔrɔ filɛ bɛ kɛ. Awɔ, makɔrɔ. Awɔ, n ye ti ma lasɔrɔ. Awɔ, n y'a lasɔrɔ. A sɔnna k'a bɛ taa baara kɛ n fɛ yen nɔ. N b'a sara i komi patron bɛ baarakɛden sara cogo min na. N b'a sara. I b'a dɔn a ye min fɔ a ko sara t'an ni ɲɔgɔn cɛ k'ale ba ye ne ye k'ale bɛ taa ne ka baaraw kɛ ten. Ne ko n k'o t'a la. O t'a la cogo si la. A bɛ taa baara de kɛ. A bɛ taa baarakɛdenya de kɛ. Voilà, ne y'o de fɔ. A bɛ taa baarakɛdenya de kɛ. Ne b'a sara. A bɛ sara daminɛ kalo la. Ni kalo sara a b'a compter k'a d'a ma. A banna. Baarakɛden de don. Awɔ. Makɔrɔ sisan o bɛɛ ɲɛnabɔra ti ma sɔnna. Ne cɛ bɛ bila cogo di? Gawusu ka koɲɛ bɛ kɛ cogo jumɛn na? Waati? Makɔrɔ waati fɛnɛ ka to waati k'a ka baara kɛ. Solution dɔ fɔ sa ko waati k'a ka baara kɛ. K'a to la. N y'a mɛn. N t'a dɔn n bɛna min wɛrɛ k'o kɔfɛ bilen ko n ka to kɔfɛ waati k'a ka baara kɛ. K'an bɛn. Ko waati k'a ka baara kɛ. Ko mun waati? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'an kanubagaw fo bi. Foli ni waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ. N tɔgɔ ye Safiyatu Sangare. Layidu kɔnɔ ni Mariam Tarawele de ye. Gawusu furumuso. Bi anw bɛna bonyamasegin dɔ kɛ anw kanubaga dɔ ye. N'o ye Bubu Kulubali. K'a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen fo. Bi kuma tɛ anw da. Ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa. A nunji b'a faga, so a daji b'a faga. Bubu ye anw ta k'anw kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. K'anw ta k'an da kɔ la. Belebeleba cɛ kumaba belebeleba de ye Bubu ye. Cɛ ka ca a ɲɔgɔn man ca dɛ. A wulila k'i jɔ ni saraba ye. A ye bonya min ta kan anw sɛgɛrɛ. Vraiment a sara tɛ anw bolo. Anw se ye min ye o ye foli fitinin dɔrɔn de ye k'o kɛ a ye. An bɛ dugawu de kɛ a y'a ta nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ la. Ala k'a n'a muso kan bɛn. Ala ka denkuw cɛ ye. Ala ka n'u denw kɛ yatimɛw ye. Ala ka n'u kɛ dangadenw ye. O sago d'u ma furu kɔnɔ. N y'aw ka folikan ye k'a di aw ma Bubu i ni balima bɛɛ lajɛlen. Aw k'an bɛn. Ok, donc assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A balimakɛ do Sidi Abubakar Jomade ni dɔw ko ma Tifon, dɔw ko ma Gawusu, dɔw ko ma Tonton. Donc an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ fɔlɔ an balimamuso bɔra ka fɔ cogo min na sisan o n'a tanti. Donc n'a ye Ala fo ka barika da ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a ka kira kan n'a ka kiraw bɛɛ lajɛlen kan o n'anw yɛrɛw kan o n'an bangebagaw kan o n'an ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. Donc foli bɔlen kɔ yen nɔ folikan 5 o de bɛ n bolo o de bɛ ne Tifon bolo k'a lase. Folikan fɔlɔ o ye an bangebagaw ta ye. An bangebaga minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an cɛla sisan Ala k'u mɛn an kɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw cili k'u ka batokɛlaw bɛɛ minɛ. Et puis an bangebaga minnu bɛ yen n'olu fatura n'olu t'anw cɛla yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya ka saya k'u ma lafiya ye ka an yɛrɛw jogo ɲɛ yan'an ta wagati cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya. Donc folikan filanan o ye kanubagaw ta ye. Layidu kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ aw minnu bɛ yen nɔ k'a b'aw sigi k'an ka filmuw lajɛ ka an ka filmuw ka j'aime k'u kɔrɔ ka commentaires sɛbɛn u kɔrɔ ka tila ka partager aw limaniyaw ma k'u ka lajɛ an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw fɛnɛ ye. Donc folikan sabanan an m'o ta k'o lase ne yɛrɛ balimamuso dɔ ma n'o ye Anisa ye. N balimamuso don an kanubaga don an kanuɲɔgɔn don an baarakɛɲɔgɔn don Anisa Asma Mayiga. N'i y'a mɛn bi an bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sababu fanba dɔ fɛnɛ bɔra ale la. Sabula a ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma a ma kɔ kuma lamɛn. Donc folikan 4nan n b'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma n jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra cinéma domaine kɔnɔ n'an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli ni n ka waleɲumandɔn b'u bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni
Layidu équipe tiɲɛ yɛrɛ la foli belebele u ta ye an bɛ ka nin film min kɛ n'a bɛ ka bila bi fɔlɔ an ka chaîne YouTube la don dɔ la n'an ko épisode bila kalo kɔnɔ ni mɔgɔ 25 y'a lajɛ an bɛ Ala fo ka barikada an b'a fɔ k'Ala ye kabako masa ye nka bi ni layidu épisode bilara tile kelen kɔnɔ walima 24 heures jate don kelen jate kɔnɔna la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 ni kɔ donc n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ c'est que baara ɲuman de bɛ ka kɛ c'est que film in contenu de ka di mɔgɔw ye bon n'i y'an bɛ ka o film in kɛ walahi équipe de don cɛw de don musow de don minnu jɛlen don niw kɔ u n'u ka nafolo an b'a fɔ ten u jɛlen don olu kɔ ka kɛ walasa layidu in ka se ka bouger olu yɛrɛ de y'a laɲini kɛ layidu élément an ɲɛ bɛ u kelen kelen fɛn o fɛn na layidu in kɔnɔ les éléments clés olu de y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko yanni mɔgɔ wɛrɛw ka n'an dɛmɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ donc an ka dɔrɔmɛ 10 u ka 20 wa kelen kelen wa fila fila wa duuru duuru an bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin film in kɛ ka di aw ma en plus de ça encore u ka majigin u ka muɲu u ka sabali n'i y'a jateminɛ équipe in kɔnɔ u b'a fɔ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de ye ɲɛmɔgɔw ye olu de majiginnen don olu baara in kɔnɔna la olu de b'a kɔrɔfɔ kun ka essence k'u yɛrɛ kun kana tournage kɔrɔ la n'a triki tɔrɔkɔ n'a surtout a sabali u sabalilen don kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o b'u ka ko kɔnɔna la donc n b'o foli ta ka lase u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma layidu élément fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin baara in a bonya olu le ta don donc n'o bɔra yen nɔ an ba bɔra ka se min ma sisan nɔ n'o ye bubu ye kuma yɛrɛ tɛ ne da ka lase ale ma folikan kelen dɔrɔn duwawu kelen folikan o ye k'a fɔ k'a ni ce duwawu ani min ka kan a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin anw ma bi layidu équipe ma ani dɛmɛ min ka kan ala k'o dɛmɛ ala k'o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ a barila an yɛrɛ la cogo min na n bɛ to k'o de fɔ kanubaga minnu b'an su la n'u bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 ci an ma siɲɛ kelen san kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka kabako film kɛ donc bɛɛ tɛ ala ma kariya di bɛɛ ma voilà donc ale bɛ ka kariya ka jɛ a ka fɛnw kɔ k'an dɛmɛ cogo min na a bolola nafolo an bɛ foli d'a ma ala k'a sara ni sara min ka kan ala k'o d'a ma ka foli bila a furumuso fɛnɛ ma bubu kulibali furumuso n'o ye mara min ye an ka foli b'a fɛnɛ ye kosɛbɛ o n'a balimaw Isuf o ni Burama o n'a balima tɔw bɛɛ lajɛlen ala k'an to ɲɔgɔn ye an kɔni bɛ ka layidu baara kɛ an bɛ ka taa dɔɔni film ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ an dalen don a la dɛmɛ don dɛmɛ tɛ baara bɛ kɛ n bɛ to k'o de fɔ parce que hasbunallahu wa ni'mal wakil ala wasara dɛmɛbaga ye voilà ala wasara dɛmɛbaga ye dɛ wa a ka dɛmɛ b'an bɔ mais ala tɛ jigin ka mɔgɔ si dɛmɛ a b'a ka jɔn ɲumanw de ci donc an b'a jigiya bubu o ni Kasim Jara ninnu o ni Anisa Mayiga ninnu n'u ye ala ka jɔn cilenw de ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ bɛ ka film in si bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'u ye fɛnɛ donc ni kuma an bolo bi k'a fɔ aw ɲɛna donc a kɛ to nin bɛ nin kan Salala Muhammed merci.